Nekuna TV ka kunnafoni bamanankan kibaru foli bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ fo ka waleɲuman dɔn, an bɛ yɔrɔ yɔrɔ la. Maa minnu bɛ ka an ka video ninnu partager Facebook kan, YouTube kan, ka taa bila u ka groupe baw sanfɛ WhatsApp la. An bɛ foli ɲɛsin ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma. Abattoir kura dayɛlɛla Kate kura. Fɛn min kɔni ye maaw ye ni u ma ko ladɔn, o ye falikɛyɔrɔ dɔ daminɛ yen nɔ, min ni u bɛ faliw de minɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka taa olu faga yen nɔ, k'o faliw boso k'o kɛ sogo ye, sogo min n'a bɛ cɛ ka taa siradaw la ka taa feere maaw ma i n'a fɔ bujew. Fɛn min kɔni ye Kati, a commissariat olu de wulila ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ sa ka taa u tɛgɛ da ne maajugu ninnu kan minnu ka baara bɛnnen don faliw faali ma ka sɔrɔ ka taa o sogo feere maaw ma. U ye tɛgɛ kɛ o rɔ ka tila ka u kolomando ka taa n'u ye Fanbulonda. N'an bɔra yen, Mali transition ɲɛmaa n'o de ye Asimu Goyita ye colonel Cɛdasinba. A wulila dalikow la barisa bodofɛn mun ye an ka polisilakaw ye halisa a ye pankurundiw ma mun ye ni o de bi pan sanfɛ drone, maa minnu bɛ arafulu kɛ suw fɛ ani tilegan fɛ walasa ka se ka pan maaw sanfɛ ka maajugu minnu b'u dɛndɛ kɛrɛdaw fɛ ka na don ka kojugu kɛ walasa olu bɛ se ka ye teliyara cogo min na ka tila ka kunnafoni teliya ka di maa minnu bɛ dugu kɔnɔ walasa dan bɛ se ka siri i ka dɔn kojugukɛlaw ka kojuguw la cogo min na. Mali kɛra jamana ye jamana min ni maa ɲuman ma fara ɲɔgɔn kan, maa ɲumanw ma kɛ sababu ye ka se ka ɲɔgɔn tɛgɛ fila minɛ ka ɲɔgɔn kɔ kumaw dabila, i ka dɔn k'a fɔ Mali joli bɛ gɛlɛya. Nka transition min ni o b'an kunna bi, Cɛdasinba ye min ɲɛmaa ye n'o ye Asimu Goyita ye, i ka dɔn k'a fɔ ale n'a ka jamakulu u bɛɛ lajɛlen bilara yɔrɔ min na bɛɛ bɛ k'i jɛni yɔrɔ fɛ. O kama Mali dɔn bɛ jamanaw cɛla bi ka kɛ jamanaba ye ka tila ka kɛ jamana min ni a kumakan ni kala bɛ kari a kan. N'an bɔra yen nɔ an bɛ taa dɔgɔ feere. A yira k'a fɔ an ka kɛlɛ cɛfarinw n'o de ye surasilakaw ye, u ye taa wuli forobamugu la ka maa dɔw minɛ k'olu fa, i ka dɔn n'o ye maajuguw ye rebelles ka se ka maa minnu ka misiw minɛna u la dɔgɔfeere mara kɔnɔ, o misi jɛkulu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka na n'a ye ka na di dɔgɔfeere maire ma walasa a bɛ se ka a segin misitigiw ma cogo min na. Misitigiw nalen ka bɔ wula kɔnɔ n'o de ye fulaw ye, u ye misi segin u ma. Amadu yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan min n'o ka misi kun ka ca la kosɛbɛ, u ye kuma d'a ma, ale kumana ka yira k'a fɔ a bɛ Mali transition sɛbɛkɔrɔba fo a ka baara la, baara min ni olu kun jigi latigɛra k'a fɔ u ka misiw tɛna sɔrɔ bilen abada. Jɛkulu dɔ bɛ Mali kɔnɔ a bɛ fɔ min ma ko Asima, i ka dɔn k'a fɔ kuntilenna don ni maa mun dɔra n'a ye n'o de ye an ka imamu Mahamudu Diko ye, i ka dɔn k'a fɔ a jɛkulu ɲɛmaaw ye u ka mɔli sɛbɛn ye ka sɛbɛn bila ka taa di an ka jamana yɛrɛ marabagaw ma ka yira k'a fɔ u bɛ ka sariya sun min falen, i ka dɔn ko olu ma jɛn n'a ye, ko olu jɛlen don ni min ye. Sariya sunkɔrɔ min bɛ Mali bolo ka kɔrɔ ni Mali yɛrɛ corolen bɛ o sariya sun in fɛ, Faransi bɛ ka i ka dɔn lakulonkɛli min kɛ Mali la ka sababu kɛ an ka sariya sun min ni o dilanna olu bara, o tuma fɛ ko an ka taa o sira fɛ, ko min kɔni ye an ka sariya sun kura min n'a bɛ ka dilan Mali ka ɲɛtaa ni Mali ka sɔrɔ bɛ min kɔnɔ, ko olu de bɛ o sɛbɛkɔrɔ contrôle la kosɛbɛ. Wa o yɛrɛ y'a publier page kan, page min ni o bɛ réseaux sociaux kan, ka tila ka u ka numéro bɛɛ lajɛlen sɛbɛn a kan ka yira k'a fɔ kuma min ni a fɔra maa kana siga a la fiyewu, a bɔra olu de da, wa n'i ma da la i bɛ se ka u wele u ka numéro la ka u ɲininka. Mali transition ɲɛmaa n'o de ye Asimu Goyita ye colonel Cɛdasinba, u ye danaya mun ta ka da minisirimuso kan min ka baara ɲɛsinlen bɛ Mali kɔnɔ taa ni ka seginw ma, i ka dɔn k'a fɔ a ka wulikajɔ ɲɛsira an ka terrain ko ma min bɛ bodogodogodo kɛ ka na Kaye mara kɔnɔ ani ka taa fɔ Senegali. A ye danaya mun d'a kan, muso nin ye danaya kan in a y'a waleya barisabu depuis 2017 Mali ka terrain minɛn dɔw de salen dagayɔrɔ kun bɛlen bɛ Senegali kɔnɔna ma, u kun bloqué bɛ yen. Nka nin minisirimuso in a ye cɛsiri kɛ cogo bɛɛ lajɛlen la walasa ni minɛn ninnu bɛ se ka sɔrɔ ka na di Mali ma cogo min na. A wulila ka taa se fɛn min ye Senegali yɛrɛ a fasolamɔgɔw ma n'o de ye a gouvernement maaw ye mun ka baara ɲɛsinlen fana don taa ni ka segin, i ka dɔn k'a fɔ o baaraw ma walasa Mali ka minɛn min n'a nana a ma se ka se Mali la nka a dagayɔrɔ bɛlen bɛ halisa nin waati in na Senegali jamana kɔnɔna ma, Mali bɛ se k'a ka minɛnw sɔrɔ cogo min na. O cɛsiri kɔnɔ fɛn mun ye Mali ka minɛn ninnu ye terrain minɛnw olu kɔni sɔrɔ la, muso in fɛ ka segin n'a ye ka na n'a ye nin waati in kɔnɔ fɔ Mali la yan. Wa muso in yɛrɛ ye kuma ta, a y'a yira k'a fɔ président ye danaya mun da ale kan n'o ye transition ɲɛmaa ye colonel Asimu Goyita Cɛdasinba, i ka dɔn k'a fɔ k'u b'u jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛ a la. Wa terrain ka wulili la
a ye welewele da ka kɛ ka ɲɛsin ka taa maaw maa minnu fana sigilen bɛ terrain sira kan k'o bɛɛ lajɛlen ka kɛ faamuba ye k'a fɔ terrain sira tɛ maa sigi yɔrɔ ye bari sabu n'a ye baara daminɛ maa de bɛ baara kɛ o yɔrɔ ninnu na baara wɛrɛ la mun tɛ terrain sira baaraw ye ko aw bɛɛ lajɛlen ka wuli ka bɔ terrain sira kan waasa kasara kana se ka maa si sɔrɔ ko nɔ tɛ ne maa mun ye tulo fana gɛlɛya k'i sigi k'a sɔrɔ welekan bilara i ma ko ni tɔɔrɔ mun y'i sɔrɔ f'i ka dɔn o y'i yɛrɛ ka ɲinilen ye n'o tɛ k'u ye kumakan lase bɛɛ lajɛlen ma maa sigi bɛ terrain sira la ko bɛɛ ka wuli ka bɔ a sigiyɔrɔ la bari sabu ko terrain ka baaraw bɛna daminɛ. Ɲɛkunɛ TV ka kunnafoni kuncɛ la a yɛrɛ k'a fɔ denmisɛnmanin dedennin dɔ den min ne a n'a barajuru bɛ ɲɔgɔn fɛ o kɔni yera dingɛ dɔ kɔnɔ e ka dɔn k'a fɔ a kɛra jamana min kan o de ye Niger ye. Niger jamana kɔnɔ muso dɔ de ye nin ye a ye den wolo ka tila ka taa dugukolo wuguba ka den in sɛbɛkɔrɔ tinti o yɔrɔ la nka ni si bɛ maa mun na o tɛ sa o kama sa den in kɔni y'i sen kurutu ka se k'a tɛgɛni labɔ ka tila k'a sen fila labɔ fo ka maaw kɛ k'a ye a yɛrɛ sɛgɛlen tɔ foyi t'a la bilen u nana ɲɛ a ma sa ne k'a sama ka bɔ dugukolo kɔrɔ ka ji kɛ k'a ko o tuma maa minnu ka baara de nin ye e ma maloya kalo 9 bɛɛ lajɛlen la ka den min mara kɔnɔbara rɔ fo o jigi don e ka tila ka taa o fili o tuma fanga tigilamaw u bɛ sɛgɛsɛgɛli la maa mun ye nin baara jugu in kɛ waasa tɛgɛ ka da kan foli bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen mɔ Ɲɛkunɛ TV page suivaw ani abonnés minnu bɛ partager kɛ ka kɛrɛw bila an bɛ foli ɲɛsin ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma nin bɛ dansigi an ka bamanankan kunnafoni kibaru la ne b'a fɔ ma k'an bɛ waati wɛrɛ la.